Donc balimaw, an bɛ ka nouvelle dɔw mɛn, i b'a ye k'a fɔ kojugu tɛ bɔ dugu la gansan. Nouvelle ti dɔwɛrɛ ye bi, an bɛ ka nouvelle minnu mɛn, CEDEAO ko k'a b'a ka force en attente bila. Est ce que i y'a faamu k'olu bɛna ka na Niger mɔgɔ minnu ye coup d'état kɛ ka intervention militaire kɛ ka olu déloger? N balimaw, kunun Assimi Goïta, Ibrahima Traoré, balimaw, y'u jɔ u jɔyɔrɔ la. U ko ko ni CEDEAO y'a kɔrɔbɔ min b'u kɔnɔ, n'u y'a kɔrɔbɔ, Assimi ko k'a bɛ jamana baden ci CEDEAO la. Ibrahima Traoré ko k'a bɛ jamana baden ci, ko n'i ye Niger attaqué bi, i ye guerre de déclarer Mali la. N'i ye Niger attaqué bi, o kɔrɔ i bɛ fɛ ka Sahel ci. N'i ye Niger attaqué bi, Mali ko k'a bi attaqué, Burkina ko k'a bi attaqué. A b'a kalama yɔrɔ, Assimi, an ka président, a bɛ kuma o kuma fɔ, bagabaga tɛ. N'i y'a ye ka kuma o kuma fɔ, i b'a sɔrɔ a b'a kɔnɔ. A ma deli ka nkalon tigɛ an ye kabini a nana présidence la. A ye menace fɛn fɛn kɛ, aw peut-être a bɛ se ka kɛ anw t'a dɔn, mais CEDEAO b'a dɔn. CEDEAO b'a dɔn dusu min b'a kɔnɔ, CEDEAO b'a dɔn cɛ min don, CEDEAO b'a dɔn a bɛ baara min kɛ, kariya min b'a la, bilahi CEDEAO b'a dɔn. O de senfɛ, Assimi Goïta ye mun de fɔ? N balimaw, ko n'u binna Niger kan, non seulement Mali bi guerre kɛ u la. O senfɛ, an ye min mɛn, an bɛ ka information minnu mɛn, ko le Mali a mobilisé plus de 2000 militaires, olu bɛ en état d'alerte. I b'a ye k'a fɔ yɔrɔ Menaka ni Niger de ka surun, ko Mali ka renfort baden sera bi, an bɛ wagati min na, Menaka yanfan na, plus de 2000 militaires, plus de, est-ce qu'il y a faamu, plus de 6 avions de combat, avions de combat wɔɔrɔ, an bɛ ka rumeur minnu mɛn, avec beaucoup de véhicules blindés, avec des systèmes de défense anti-aériens, avec des radars de dernière génération. Balimaw, ko bataillon fɛn fɛn ka kan ka taa, a bataillon caman sera. O senfɛ, i b'a ye k'a fɔ Burkina fɛnɛ kɛlen bɛ ka bataillon kuturu belebeleba dɔw labɛn. Olu fɛnɛ bɛna, est ce que i y'a faamu, Mali force, olu bɛna olu rejoindre Menaka yanfan na. N balimaw, kɛlɛ in a bɛ ban sisan sisan sisan, Sahel bɛ sumaya. Assimi ni Ibrahima Traoré, ils ont décidé de prendre leurs responsabilités en main. O senfɛ, Mali bɛna ale ka drone fɛnɛ mobiliser, n'a bɛ fɔ drone minnu ma TBD Bayraktar. O drone TBD Bayraktar, a b'a ye k'a fɔ a drone caman bɛ Niger bolo, drone TBD, disons a drone caman bɛ Burkina yɛrɛ bolo, n'o ye drone TBD Bayraktar ye. An bɛ wagati min kɔnɔna la, i b'a ye k'a fɔ actuellement Mali ni Burkina kɛlen ka nin décision ta, balimaw, Poutine y'a yira k'a fɔ k'a b'u soutenir, ko n'u mago bɛ kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn na, u mago bɛ maramafɛn fɛn fɛn la, ko k'a kɛlɛkɛminɛn n'a maramafɛn, ko Assimi ni Ibrahima Traoré k'a a fɔ, Poutine ko k'a b'a d'u ma. Selon nos informations, an bɛ ka min sɔrɔ tuguni, ko plus de 4000 militaires russes pratiquement, dɔw ko k'u sera Mali kɔnɔ, dɔw ko k'u sera Mali ni Niger frontière la. Olu bɔra Russie ka na, olu natɔ ni Assimi ninnu pratiquement u ka nali ma janya ɲɔgɔn na quoi. A bɛɛ ye Niger situation ye. Assimi, an ye min mɛn, ani Ibrahima Traoré, k'u y'a fɔ Poutine ye ko ni Niger binna, o ye Mali binnen ye, ni Niger binna, o ye Russie binnen ye, ko ni Niger n'a tora Faransi bolo, k'an kana ɲɔgɔn nɛgɛ, u bɛ ka baara fɛn fɛn kɛ Sahel la, k'a baara bɛɛ bɛ kɛ fu ye. Ko Poutine, ko Poutine y'i kali ka assurance d'u ma ko Mali ti bin ka ale sigilen to, Niger tɛ bin ka ale sigilen to, Burkina tɛ bin ka ale sigilen to, k'a bɛ assistance technique ani assistance militaire, k'a bɛ o bɛɛ bila, est ce que i y'a faamu, Mali ninnu ka bolo kan. Balimaw, kabini Mali kɛlen ka nin fɔ, i b'a ye k'a fɔ ko ma ban dɛ. Algérie fɛnɛ bɔra ka menace kɛ ko l'Algérie s'oppose à toute intervention militaire, parce que Libye ta kɛra, o ye tiɲɛni min kɛ, o ye dégâts min kɛ, a kɛra farafinna bɛɛ ɲɛna. Algérie ko k'a sen tɛ intervention militaire la, k'a ti jɛn n'a ye, ko wa ni mɔgɔ mɔgɔ ye intervention militaire kɛ, k'ale b'i opposer o la. Algérie ka opposition, a bɛ se ka kɛ forme sugu bɛɛ ye, a bɛ se ka kɛ Niger dɛmɛli ye, a bɛ se ka kɛ Mali dɛmɛli ye, olu minnu bɛna force bila ka taa. O tɛmɛnen, n balimaw, a ma ban dɛ. I b'a ye k'a fɔ Mauritanie fɛnɛ nana ka na déclaration kɛ. Mauritanie ko cɛjugu min bɛ CEDEAO ni Faransi kɔnɔ, n balimaw, ko n'u y'a kɛ, Mauritanie fɛnɛ ko k'ale bɛ don guerre la. Donc jamana bɛna kɛ naani ye: Mali bɛna don guerre la, a tɔgɔ, Burkina bɛna don guerre la, Niger bɛna, a tɔgɔ, Guinée bɛna don guerre la, Mauritanie fɛnɛ bɛna don guerre la. Déjà quatre pays, olu y'u ka volonté yira. Ko ni intervention armée kɛra min kɛra Kadhafi la, ko n'a kɛra, n'a kɔrɔbɔra, n'a kɛra Niger, ni jamana naani ko k'u bɛ don kɛlɛ kɔnɔna la. An bɛ wagati min kɔnɔna la, balimaw, halisa a ma ban. Déclaration de bɛ ka multiplier, ka multiplier fan bɛɛ fɛ, tellement que déclaration multipliera. N bɛ min fɔ a ye, Faransi ye communiqué dɔ kɛ. A communiqué kɔnɔna la, Faransi nana ka na mun de fɔ? Faransi ko k'u bɛ ka nkalon de d'ale la, k'ale m'a fɔ k'a bɛ intervention militaire kɛ, k'ale m'a fɔ k'a bɛ Niger bombarder, k'ale m'a fɔ k'a bɛ Niger autorité kura minnu bɛ yen k'a b'u gɛn ka bɔ fanga la par la force, k'u bɛ ka nkalon de d'a la. La France commence déjà à reculer. Est-ce qu'il y a faamu? La France commence déjà à reculer. An bɛ wagati min kɔnɔna la, France bɛ ka reculer bi. An bɛ wagati min kɔnɔna la, balimaw, n bɛna révélation ba de kɛ aw ye bi. France ka potentialité, France ka capacité ka se ka nin intervention kɛ, ani OTAN ka capacité ka se ka nin intervention kɛ, n bɛna révélation détail aw ye. A ye vidéo, a y'a partager, a ka cœur bila. Balimaw, a b'a kalama bi, la France dispose actuellement dans le Sahel plus de 30 avions de combat, plus de, est-ce qu'il y a 15 hélicoptères d'attaque, 200 véhicules blindés. France n'o de nana catiribɔ la k'ale bɛ Sahel bɛɛ contrôler. Mali kelen, le Mali dispose de 100 avions de combat. O ye Mali kelen, 100 avions de combat o bɛ Mali bolo. Est-ce qu'il y a faamu? Les systèmes de défense les plus performants minnu bɛ avion lajigin ka Faransi ka avion lajigin, balimaw, Pantsir S a tɔgɔ u ka S400, olu bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ. An bɛ wagati min na, Mali bɛna fɛɛrɛ kɛ k'u la déplacer, k'u lasurunya Niger frontière la, pour que u ka Niger fɛnɛ ka sankolo lakana. En cas d'intervention, i b'a ye Mali b'u ka avion lajigin. Faransi nana Sahel la, la France n'a pas amené des systèmes de défense anti-aérien, mais a bɛ Mali bolo an bɛ wagati min na. Ça, c'est une véritable menace contre les aéronefs français an bɛ wagati min na. N balima, a ma ban. Est-ce qu'il y'a faamu? Actuellement, a b'a kalama, Faransi y'a ka marifa a stock à 50%, ani kisɛ ni munition fɛn fɛn b'u bolo, Faransi y'a bɛɛ ta k'a di Ukraine ma. Faransi y'a ka arsenal tilancɛ bɛɛ di Ukraine ma. Donc militairement, ka guerre kɛ, hali ka un mois tenir, la France n'en est pas capable. Faransi tɛ bombe ɲɛnama dilan, Faransi tɛ a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ, u tɛ kisɛ ɲɛnama dilan, u tɛ munition ɲɛnama dilan. Faransi bɛ da de la. En même temps, Faransi mago bɛ Niger ka uranium de la, o de b'u ka économie la tourner. Ɔ, o tigɛr'u la. Donc ka guerre kɛ, est-ce qu'il y a faamu, sur le plan économique, sur le plan militaire, bi a moyen tɛ Faransi bolo. N'a nana OTAN na, i b'a ye k'a fɔ OTAN fana y'a ka effectif tilancɛ, a ka kɛlɛkɛminɛnw, a ka maramafɛn dagɛlɛnw, OTAN y'a bɛɛ ta k'a di Ukraine ma. Rusiw bɛ ka o maramafɛnw, Rusiw bɛ k'a bɛɛ ta tiɲɛ, k'a bɛɛ jeni, k'a bɛɛ tiɲɛ. U bɛ ka minɛtaw minɛ, Rusiw bɛ ka o baara kɛ dugu in tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ, Ukraine ye. Donc i b'a ye, l'OTAN n'a pas la possibilité, l'OTAN n'a pas la force, est-ce qu'il y a faamu, l'OTAN n'a pas les soldats nécessaires pour intervenir an bɛ wagati min kɔnɔ. N'i nana Nigéria la, i mana Nigéria analyser k'a lajɛ, i b'a ye k'a fɔ Nigéria olu ka Sénat ko ko ils sont contre, u ye résolution dɔ ta ko ils sont contre une intervention, est-ce qu'il y a faamu, des soldats nigériens au Niger. Nigéria y'a yira k'olu ka soldats k'u tɛ taa intervention militaire kɛ ailleurs. Si jamais Nigéria ka soldats bila ka na, n balimaw, Boko Haram bɛ tulonkɛ kɛ Nigéria la, Boko Haram bɛ don Nigéria bi. An bɛ wagati min na, dugu baden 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 de bɛ yen Nigéria n'u bɛ n'a contrôle bɛ Boko Haram bolo an bɛ wagati min na. Donc i b'a ye, militairement, le Nigeria ne peut pas s'engager. Le Sénégal est déstabilisé. Sénégal bi, Sénégal tɛna a ka armée labɔ ko ka taa jamana si dɛmɛ an bɛ wagati min na. Ɔ, ni Sénégal tɛ yen, le vieux Yamaguchi, n'i y'ale ta k'a lajɛ, i b'a ye k'a fɔ ale tɛ golo fɛ, ale ma sɔn ka kɛlɛkɛminɛnw san. O ale tora de k'ale y'a ka sankolo lakana ko k'o kalifa Faransi ma. Ni Faransi tɛ, ale tɛ se ka foyi kɛ. Bon, n bɛ aw ɲininka, o minɛn bɛ jɔn bolo tuguni CEDEAO la? Donc i b'a ye k'a fɔ jamana tɛ yen, minɛn tɛ CEDEAO bolo pour que u ka se ka intervention militaire kɛ Niger, k'u bɛ taa sarasi ninnu déloger. Mais n bɛna min fɔ, u ka nin yɔrɔ lase Niger autorités ma, u ka nin yɔrɔ lase Mali autorités ma. A b'a dɔn idée min b'u kunna, l'idée pas en réalité des frappes et disons pas en réalité une intervention, mais maintenant min b'u kɔnɔ, u bɛ se ka min kɛ, l'idée de frappe chirurgicale, ka frappe chirurgicale kɛ, o idée de b'u kɔnɔ an bɛ wagati min na, parce que les États-Unis disposent des drones Predator. O drone Predator ninnu, u bɛ se ka Bazoum ka a tɔgɔ Niger Sarasiw ka concentration de blindés, u ka blindés ka ca yɔrɔ min na, u bɛ se ka yen yɔrɔ bombarder. Ani palais la, u ka blindés bɛ yɔrɔ min na, ka yen yɔrɔ ninnu bombarder. Bon, n bɛ min fɔ Mali autorité ani Niger autorité, a ye nin las'u ma. N'a ka blindés tonnen bɛ yɔrɔ min na, a y'a ka blindés disperser k'u position latunu. Est ce que i y'a faamu? Ka blindés k'u ka situation, a ka arme lourde, u tun bɛ yɔrɔ min na, a b'u déplacer pour que o coordonnées GPS a ka tunu Faransi bolo, u ka coordonnées GPS a ka tunu États-Unis bolo, parce qu'ils sont capables, soit avec des missiles tirés depuis la mer. Est-ce que i y'a faamu? Parce que États-Unis bɛ se ka missile tirer depuis la mer. Est-ce que i y'a faamu? U b'a tirer, u tɛna population ɲini dɛ, u bɛna armée ka dépôt baw, armée ka cargaison baw, armée ka blindés concentré bɛ yɔrɔ min na, u b'a fɔ k'u b'o de ɲini Niger an bɛ wagati min na. Donc u ka fɛɛrɛ kɛ, u ka kɛlɛkɛminɛnw bɛ bila yɔrɔ min na, u ka kɛlɛkɛminɛn ninnu éparpiller. Asimi ka nin yɔrɔ fo u ye, u ka kɛlɛkɛminɛn ninnu, u ka segin k'u éparpiller, k'u bɔ ɲɔgɔn kan. En même temps, u ka fɛɛrɛ kɛ ka bouclier humain kɛ ni population ye, en accord avec la population. N'u ka blindé minnu tɛ se ka dogo yɔrɔ minnu na, u ka fɛɛrɛ kɛ ka population bila ka taa yen yɔrɔ ninnu na, population ka bouclier kɛ u ka arme lourde kan. Donc n'o kɛra, u tɛ kariya k'u bɛ frappe chirurgicale kɛ. En même temps, u ka avion minnu bɛ yen, n'o bɛ aéroport la, parce que i b'a sɔrɔ an ka jamana ninnu caman na, avion minnu bɛ kɛ aéroport la, i bɛ taa sɔrɔ avion aéroport ani base aérienne, est ce que i y'a faamu, n'o ye armée ka base aérienne, i b'a sɔrɔ u tugulen bɛ ɲɔgɔn na. Donc u ka fɛɛrɛ kɛ an ka u ka avion minnu bi an bɛ wagati min na, Asimi bɛ se ka fɛɛrɛ k'o la, système de défense anti Niger aérien u ka don Niger pour que u ka sankolo, k'u ka espace aérien, u ka se ka lakana an bɛ wagati min na sisan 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 sisan. O tɛmɛnen, a ma ban, Mali ye menace dɔ kɛ. Mali ko, est ce que i y'a faamu, a ka menace senfɛ, an ko n ko n'u ye intervention kɛ, k'an bɛ bɔ CEDEAO la. N balimaw, ja an bɛ ka nouvelle min mɛn, Asimi ninnu tilal'u ka monnaie créer la. Asimi Burkina, a tɔgɔ Burkina, Mali, Guinée, projet de création de monnaie commune. An y'a mɛn k'a fɔ ko baaraw bɛ sen na. Bientôt u bɛn'u ka monnaie créer, bientôt ninnu bɛna bɔ CEDEAO la. Mais min bɛ ka n tɔɔrɔ, an tulo bɛ Mali politicien dɔw la ko olu tɛ jɛn n'a ye ko Mali ka don guerre la, ko Mali ka guerre kɛ, ko ka taa Niger dɛmɛ. N balimaw, o tigilamɔgɔw, u bɛ fɛ k'olu bɛ Mali mara. Parti ba dɔw ka déclaration kɛ k'olu ma jɛn ni Niger coup d'état ye, olu tigilamɔgɔw fana k'a fɔ k'u bɛ Mali mara. An balimaw, ni ninnu ye Mali mara yan, bilahi, mɔgɔ ma Mali faga, an yɛrɛ de ye Mali faga. Ni ninnu ye voix kelen sɔrɔ yan, ninnu ka voix kelen sɔrɔ yan, n balimaw, o kɔrɔ ye ko anw yɛrɛ de ye yaabɛ kɛ an yɛrɛ la. Parti minnu bɛ k'a kɛ, politicien minnu bɛ k'a kɛ, u bɛɛ dɔnnen don an bɛ wagati min kɔnɔna la. O de la, n balimaw, zena ni élection bɛ kɛ, n'an ma jateminɛ kɛ, n'an m'a woloma ko wari bɛ karisa kun, n'an ye wari minɛ ka voter, an bɛ jamana ci. N'an sɔnna Asimi ka sigi président la, a ye fɛɛrɛ kɛ, maliyɛnw, an ɲɛ bɛ nin nouvelle génération minnu na, activistes ani leader minnu bɛ yen, a ye fɛɛrɛ kɛ ninnu ka assemblée sɔrɔ dɛ. Ni ninnu ma assemblée sɔrɔ, ni parti kɔrɔ ninnu de seginna ka assemblée sɔrɔ, an ka révolution tiɲɛna, o y'an ka révolution détruire. Ne tɛ ala deli o la. Balimaw, ni ne tun bɛ fɛ k'a da aw tulo kan, salamu.